سبيل إلى السلمى بيبريني تقطي خلق إليه قتنا يبصر والوجود الذي أبنى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فولي أني ولنمندو أمبوتاكو ونيسي أو ماني سغينا أو منون سغلين بانا شريف لا جبراني سانفي جمانين كونو جمانين كوكا أو بسم الله أو كاجمو كان كنكا نوي تيجانيا بلومباي يعني أنغا دو كورفو كونانا أنكرامغو بي أمبولو كوريا سنغ بالي نينا بالي نوي أنكرامغو الحسين جاكتي أمبا بسم الله كنكونا أمبا فوكرامغو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. جلو باسي كونتي باشي فويتي عمالة الحمد لله. الحمد لله. جلو الحمد لله. بسم الله تغني. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جلو وديكم على قلمين أمي ألفو أمي بركة علي أمي سلي أن كنتي كان نوي محمد يدان فين بلا جلين كنتي صلى الله عليه وسلم أمي أني ألفه على كسيلاك ناك سودن وبلا جلي نوتي منا جلو أن فولي ب au conseil président نوي شريف عثمان مدن حيدر علي دي شريف لاني مو باي أن فولي باي أن بركة باي أن ولد ماندون باي أن فولي ب شريف لا تي في فلادي كلا بلا جليني جماني مسلمان دمسني مكروبا مالكونو اني مالكوكان ام بيفو كفو بما السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. نعم. أنكرم غالسين تي جوري تجاني كلاندين كامن بين هم بيجي مكان لاجي نو أونيتي نيونسرو. وكا كوسين فولين وكا بنيا ما سكين تكاني سيما. الله كانوا سراه الله. دوني تيمنا جامينا. إن شاء الله. كهكلا جين كي أنكرم غالسين أمي بابو من كونا. ودي صلاة الفاتحة. صلاة الفاتحة أمي كا بيسو بك تا كيلين لاجي سنة مينا كونو. يالما pièce nunu original de do wala local de Tayroba la wa côté de do wa anye bara ndamne ni oye ka sabuke ma chama ne wuli no ka jo unte fen kala masalatul fatih kola ka ida ka fo ko salatul fatih o mina rotala salatu min do ko salatul localité wala ebe ka dalu di kelengele do ko kun temene an ko me min kono wode al fatih lima uglika do ka seka dakunne fla hakli jigi kanye anga temena toy jalo ambe alafu be barkada alai amba nyini alafe amena kuma mi mwanda kono alaka na nindi mo yala alaka ben sa obama alaka ni alaka la nyini ben kani alaka ka la nyini ben sallallahu alaihi wasallam jalo no temena salatul fatih الذي اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. دونك مغدو دي سور لك افو كوكا سيلي على كراكان صلى الله عليه وسلم نين صلاتو ني ko o te sunai ko te ben sharia la bida de do yem famia bon ka essayer ka foko ni salatu ko local lo bien originalité ko mina rotala ko pakotido voilà agno de fonguni ambe fe ko don anga salatu inta anga décomposer anga bla par pièce yem famia minimi ba konna la na soro local do pakoti do walma original do anga nyini ko don folo a pakoti ya na original ya o be don choko jmena o be don nantara kata qur'ane ko na laje kata ka sunna ko na laje sallallahu alaihi wasallam anga émission temenena anya parti folota ango allahumma salli ala sayidina muhammad ango presque islamo ben ñoko kawla fongo ñoya tola ani wa ala alihi obseka farauka wo parti dafa ango hali ni re konnala modo ba konnala no ye sayidina ye fongo ñoya doni mbola ni ala subhanahu ma ango sigil la bauna anda bena dola donc ni ñoyi mais ango al fatih lima uglika problème be wuli no de ko ni min folen fleni ko ni ko lasritenna Allahu akbar ko lasritala
ko n'i ye Bukhari lajɛ n'i ye Muslim lajɛ n'i ye Tirmizi lajɛ n'i ye Nasa'i lajɛ n'i y'an ka kitabu ninnu kɔnɔnaw lajɛ i tɛ lasiri sɔrɔ a kɔnɔna la an ko o kɔni ye kuma ye a tigi y'a fɔ ten tɔ mais a ka segin Bukhari ma a ka Bukhari kalan ko kura ye tuguni a ka segin Muslim ma ka Muslim kalan ko kura ye tuguni a ka segin hadisa kitabu ma a k'u kalan ni hakilina wɛrɛw ye a bɛ taa fɛn sɔrɔ a kɔnɔna la o fɛn tɛ se ka ɲɛfɔ cogo si la f'a k'a sɔrɔ f'i k'a kɔrɔ fɔ ni k'a fɔ ko a kɔrɔ de ye al-Fatih lima ughliqa ye an y'o dalu na cogo don an k'i ma an ka sigi tɛmɛnenw kɔnɔna la k'a fɔ tile dira maa min ma diɲɛ magasinw tile dira maa min ma diɲɛ magasinw a tile dira maa min ma o de ye alakira Muhamadu ye alakira yɛrɛ da de y'o fɔ fi sahih al-Bukhari a bɛ Bukhari kɔnɔna la diɲɛ magasinw tile dira min ma o de bɛ diɲɛ magasinw dayɛlɛ mɔgɔ min bɛ dayɛlɛli kɛ o tɔgɔ ye di o tɔgɔ de ye ko al-Fatih a bɛna mun dayɛlɛ fɛn min tun datugulen don magasinw kun datugulen don mais jɔn b'a dayɛlɛ alakira de bɛ al-Fatih lima ughliqa tile bɛ min bolo n'a bɛna tile don diɲɛ magasinw na magasin minnu tun datugulen don a b'a don ala k'a dayɛlɛ o de bɛ wele ko al-Fatih lima ughliqa ale de ye fɛn datugulen dayɛlɛ n bɛ Bukhari kɔnɔna la a bɛ Muslim kɔnɔna la cogoya foyi t'a la alakira de ye maa ye maa min bɛ yen nɔ sallallahu alaihi wasallam dusukun minnu tun datugulen don n'u ma se ka alako nɔrɔ ye dusukun minnu kun datugulen don ni filangafoya dibi tun b'a dusukun kɔnɔnaw la k'a datugu kan alako nɔrɔ ma se ka don dusukun in kɔnɔna la maa min ye dusukun dayɛlɛ ka alako nɔrɔ don a kɔnɔna la o tɔgɔ ye di o tɔgɔ de ko dusukun datugulen dayɛlɛba dusukun datugulen dayɛlɛba o de ye al-Fatih lima ughliqa ye ale de ye dusukun datugulenw dayɛlɛ ka ala dɔn ni ala kelebantiya nɔrɔ ta k'a bila o dusukun kɔnɔnaw la o tɛ tiɲɛ ye wa tulo minnu tun gerennen don ni dɛɲɛ ni ayiwa ko wɛrɛ kɛmɛ ka tulo ninnu geren tulo ma se ka ala ka kumakan mɛn parce que tulo datugulen don jɔn nana ka na tulo dayɛlɛ alakira de tulo dayɛlɛ ka ala ka kumakan don tulo ninnu kɔnɔnaw la o kumakan ka taa sabati dusukun kɔnɔna la ɲɛw tun fiyenen don u ma se ka kanan sira ye u ma se ka arijinɛ sira ye u ma se ka alako sira ye jɔn nana ka na ɲɛ ninnu ka opere kataraki min bɛ ɲɛ la ka kataraki in bɔ a la ka ɲɛ opere ka ɲɛ bila a ka se ka alako sira ye jɔn y'o kɛ alakira de y'o kɛ sallallahu alaihi wasallam ale de tɔgɔ ye ko al-Fatih lima ughliqa o tun y'an ka dɔgɔkun tɛmɛnen ta ye an ye kuma caman fɔ a la bi an bɛ min fara a kan o ye yawm al-qiyama fɔlɔmaw ni kɔsanama bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan bɛɛ jɔlen kɛnɛ kelen kan hadamadenw kamana gannen u jɔrɔlen u haminen mɔgɔw bɛ commencer k'u si maa jumɛnw ma nabi ɲumanw u bɛ taa an fa Adama fɛ yen u bɛ taa turuba cɛ ka taa an fa Adama fɛ yen ka bɔ yen nɔ ka na nabilayi Nuhu fɛ ka bɔ yen nɔ ka na nabilayi Ibrahima fɛ yen nɔ ka na nabilayi Musa fɛ yen nɔ u bɛna se nabilayi Isa ma n'u sera Adamu ma a b'a fɔ ko ne tɛ se ka n da don kuma la bi kuma permission tɛ ne bolo bi kuma autorisation tɛ ne bolo bi a bɛ komi kuma datugulen don kuma datugulen don kuma tun ye fɛn ye a bɛ se ka wele ko ughliqa kuma tun datugura i faamuya Adamu ko k'a tile t'ale bolo ale tɛ se ka dayɛlɛ nabilayi Nuhu ko ka kuma bi kɛnɛ kan a tile t'ale bolo i faamuya ale tɛ se ka kuma in dayɛlɛ nabilayi Musa b'a fɔ ten tɔ u sera nabilayi Isa ma a ko bi kuma tile tɛ n bolo dɛ bi ne tɛ se ka bi kuma in dayɛlɛ dɛ dayɛlɛ ba wɛrɛ bɛ kuma in na bi min tɛ ne ye i tulo bɛ kuma in na u ko o ye jɔn ye a ko utu abdan a ye taa se ala ka jɔnkɛ dɔ ma o ye jɔn ye fatahallahu bihi wa khatam ala ye kow dayɛlɛ ni min ye k'a datugu n'a ye utu abdan a ye taa se ala ka jɔn dɔ ma fatahallahu bihi wa khatam ala ye kow dayɛlɛ ni min ye k'a datugu n'a ye donc huwa al-fatihu lima ughliqa kuma da tɛ se ka don kuma la o don fo ala kɛra ka kuma ale de bɛ kuma datigɛ o don ale de bɛ kuma o don ale kelen bɛɛ de bɛ se ka kuma ala fɛ o don subhanahu wa ta'ala donc ka kuma ala fɛ nabilayi Adama ani ala kun tɛ kuma wa
nabillahi nuhu ala kun tɛ ciw bila ma ba kuma tun t'u ni ɲɔgɔn cɛ wa nabillahi musa o ma kɛ kɛnɛ kan wa wa kallama allahu musa taklima ala ni nabillahi musa kumana kɛnɛ kan o ma kɛ mais nin don na yawmal qiyamatu don kuma datugura maa si tɛ se ka kuma nabillahi musa min delila ka kuma ala fɛ o tɛ se ka kuma nabillahi isa min n'o o bɛ wele ko kalimatullahi ala ka kumakan de ye nin ye a ko a ma kun fayakun o nabillahi isa ko n tɛ se ka kuma a ye taa ala ka jɔnkɛ dɔ fɛ jɔnkɛ jumɛn don a ye mankutu jumɛn f'a ma a ko fatahallahu bihi wa khatam ala ye kow daminɛ ni min ye huwa alfatihu lima ughliqa ala de ye kow daminɛ n'ale n'i k'i bɛ kuma nin ko in kan a kuma ka ca dalu ka ca kojugu i ye faamuya donc an ye nin de fɔ o dongo an ka sigi tɛmɛnen na bi an bɛ kuma fɛn min kan o ye parti filanan ye pièce filanan min b'a kɔnɔ n'o ye al-khatimi lima sabaqa an bɛ kuma segin ma n'a sɔrɔ ni ɲininkali min bɛ o kan an mago bɔ o de la dɔ in i ye dɔgɔkun tɛmɛnen i y'o babu de walawala n'a sɔrɔ ni mɔgɔ min ma se k'o jɛmukan lajɛ walima i ma bɛn ni a yɔrɔ ye nka an ka bi sigi yɛrɛ an mago tun bɛ tako filanan min na da filɛ ni ka don o de la voilà Jalo al-khatimi lima sabaqa o pièce min bɛ salatul fati kɔnɔna la pièce original do wa pièce original tɛ an ko original a ka dɔn k'a fɔ nin ye original ye sariya la walima original tɛ an bɛ taa butigi jumɛn kɔnɔ ka taa lajɛ an bɛ taa tester yɔrɔ jumɛn na an b'a tester kuranɛ kɔnɔna la an b'a tester alakira ka sunna kɔnɔna la sallallahu alaihi wasallam khatimu yɛrɛ kɔrɔ ye di al-khatimi lima sabaqa an ka kɔrɔ fɔ bamanankan na fɔlɔ mɔgɔw ka kɔrɔ faamuya ala n b'a ɲini fɛ i ka seli an kuntigi muhamadu kan an kuntigi muhamadu min ala ye ko daminɛnenw datugu n'a ye ka ko daminɛnenw k'o datugu n'a ye o de y'a kɔrɔ ye a kɔrɔ de y'o ye o ko daminɛnen ye fɛn jumɛn ye o ko daminɛnenw nabi ɲumanya ani kiraya a kan b'o de ma yan nɔ nabi ɲumanya ani kiraya ala ye nabi ɲumanya ala y'o datugu ni jɔn ye alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam kiraya ala y'o datugu ni jɔn ye alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam o kuma ye tiɲɛ wa o kuma tɛ tiɲɛ o kuma tiɲɛ n'an nkalon an b'o vérifier yɔrɔ jumɛn na o kɔrɔ nin pièce in an bɛ taa lajɛ fan jumɛn fɛ an ka taa kuranɛ kɔnɔna la est-ce que kuranɛ ye nin hakilina in fɔ wa a ma fɔ de kuranɛ ko ma kana muhammadun أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين لك وخاتم النبيين كنك أكو محمد ما كان محمد أبا أحد من رجالكم أو شفة محمد أو من فلني أو شفته لك ركبه وبرجل ما ولكن رسول الله وخاتم النبيين الله على كتشيدين دو أي تشيدين من تشيكنا جيماما كتلاك أكي وخاتم النبيين كتلاك النبي مون فنا دفاي نبي مون دفا نبي مون ورتنا على كرا كوفي صلى الله عليه وسلم خاتمني بقرف لتا كرو كلامي نبي مون نيو كشين نجي كراو كشيني نبي مون كشيني أشين adani minyi o alakira muhammad sallallahu alaihi wasallam alakira ndalen ko fe kira wrati nabi muhammad wrati no allah abse o ya korodo e koro flana min bala alakira kan nabi manya anaka kiraya o dafalindo kasi hakamina nabi manya shi maso nyokona maflo shimale soro o ko ale kan nabi manya yere niya be fara nyokon kan a be da fara chekele mina o akra muhammad sallallahu alaihi wasallam kira be fara le nyokon kan a be nyokon soro chekele mina kira dafale nyokon soro chekele mina o akra muhammad sallallahu alaihi wasallam nabillahi adama o nabi manya parti do de soro nabillahi nuhu o kira nabi manya parti do de soro maro ne ko men famia ibrahima ay parti do de soro mais ala kira nabi manya parti be soro ay kira parti be soro donc nabi manya ni y'a kɛ ballon ye a ballon a boule dafalen bɛ maa min na kiraya ni y'a kɛ boule ye boule dafalen bɛ maa min na foyi t'a jɛ o de alakira o de bɛ wele ko al-khatim a b'o fana kɔrɔta donc nin kɔrɔ fila de b'a la donc kuranɛ ko a ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khatima nabiyina o bɛ kuranɛ kɔnɔ wa o tɛ kuranɛ kɔnɔ
Ni kɔni an bɛ nin kalan don o don. Voilà. Donc nin b'a yira k'a fɔ donc ja nin pièce min filɛ n'an bɛ ka kuma kan nin ye n'o ye al-khatim lima sabaqa ye ja tayɔrɔ b'a la kuranɛ kɔnɔna la. Siga foyi t'a la. I kuma in faamuya. An ka taa hadisa kɔnɔna la. N'an ye hadisa kɔnɔna lajɛ a nana Bukhari kɔnɔ a nana Muslim kɔnɔna la alakira ko sallallahu alaihi wa sallam a ko mathali wa mathalu al-anbiya'i min qabli a ko ne ni nabi ɲuman tɔw nabi ɲuman minnu kɔnna ɲɛ ani kira minnu kɔnna ɲɛ anw misaliya bɛ komi ka mathali rajulin bana bunyana a bɛ komi maa dɔ ye so dɔ jɔ a ye so in jɔ ka so in masiri ko ɲuman ka so in labɛn ko ɲuman so in banna fo biriki den kelen yɔrɔ dayɔrɔ biriki den kelen o dayɔrɔ o wo de bɛ so la a ko maaw tora ka na u bɛ ka munumunu so in da la u bɛ ka so in lajɛ i ma dɔn nin so in ka ɲi sa i ma dɔn nin so in dilanna sa i ma dɔn nin so in cɛ ka ɲi sa nka nin biriki den kelen min place min bɛ yan nɔ n'o tun bilala yen nɔ tiɲɛna a so a ka ɲɛ tun bɛ o tun b'a tɔ sankɔrɔta o tun b'a tɔ yangan bonya kosɛbɛ a ko fa ana tilka labina a ko ne de y'o biriki den kelen ye wa ana khatimun nabiyyin ne de nabi ɲumanw dafa b'a ye sallallahu alaihi wa sallam n y'a yɛrɛ kumakan de ye alayhi salatu wa salam donc ja parti min bɛ salatul fati kɔnɔ n'a b'a fɔ ko al-khatimi lima sabaqa ja o parti ja a bɛ kuranɛ kɔnɔna la ja a bɛ alakira ka sunna kɔnɔna la sallallahu alaihi wa sallam alakira de y'a fɔ ale de ye nabi ɲumanw dafa b'a ye a ko ana khatimun nabiyyin ne de ye nabi ɲumanw dafa baga ye ni an ko alakira nabi ɲumanw dafa baga ye salatul fati kɔnɔna la an ye fɛn fɔ fɛn min ni kuranɛ sɔnnen don a ma an ye fɛn fɔ fɛn min ni alakira yɛrɛ sɔnnen don a ma sallallahu alaihi wa sallam an ye fɛn fɔ alakira ye fɛn min fɔ a yɛrɛ ma a ko ana khatimun nabiyyin donc ne bolo an ma kuma kura fɔ alakira ye min fɔ a yɛrɛ ma an y'o de répéter kuranɛ ye min fɔ alakira ma an y'o de répéter i ye faamuya donc ni pièce min n'a bɛ salatul fati kɔnɔna la n'anw b'a fɔ sufɛ ani sɔgɔma ani waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o salatu in ja nin pièce min b'a kɔnɔna la ja nin pièce in ye pièce originale de ja kuranɛ ka marque b'a kan ja alakira ka sunna ka marque b'a kan sallallahu alaihi wa sallam ja ni maa min ko salatul fati ye bida ye nin pièce min b'a kɔnɔna la an b'a fɔ n'i ma farati i ye ala sɔsɔ i ye alakira sɔsɔ sallallahu alaihi wa sallam parce que alakira ko k'ale ye min ye e ko k'o ye bida ye donc alakira ye min ye i ye kira de kɛ bida mɔgɔ ye sisan nɔ wallahi i kuma in faamuya kira ko ne de ye khatimun nabiyina ye salatul fati ko al-khatimi lima sabaqa a kan bɛ mun de ma a kan bɛ kiraya nabi ɲumanya de ma alakira n bɛ seli alakira kan alakira min ni nabi ɲumanw dafa don ni kiraw tiimɛ don n b'o kɛ alakira kan sallallahu alaihi wa sallam ni mɔgɔ min y'o kuma fɔ a tigi ye kuma jugu fɔ wa o pièce min b'a kɔnɔ pakoti don wa pakoti tɛ pièce min b'a kɔnɔ original don a bɛ kuranɛ kɔnɔ a bɛ alakira ka sunna kɔnɔna la sallallahu alaihi wa sallam karamɔgɔ Aluseni kuma in faamuyara kojugu i nana ni a ye sisan alakira ka sunna kɔnɔna la n'o ye hadisa ye yanni an ka tɛmɛ ni yɔrɔ la an karamɔgɔ ne ko ni hakilina ninnu yɛrɛ mun bɛ mɔgɔ bila fɔlɔ ka nin ko ninnu k'u démenti ta i b'a dɔn min bɛ na ni nin ko ninnu ye ka caya fɛn min bɛ n'a bɛ wele ko bida maa dɔw ye bida tila ka taa tilayɔrɔ fila o bɛ dɔw wele ko albida alhaqiqiya ani albida alidafiya bida haqiqiya ani bida idafiya karamɔgɔ dɔw ye bida tila ka taa o tilayɔrɔ ba fila la minnu ko bida bɛ taa tilayɔrɔ ba fila la bida haqiqiya o ye fɛn jumɛn ye o ye fɛn min bɛ yen nɔ ni tayɔrɔ t'a la fiyewu sariya kɔnɔna la fɛn min bɛ yen tayɔrɔ t'a la kuranɛ kɔnɔna la tayɔrɔ t'a la alakira ka sunna kɔnɔna la tayɔrɔ t'a la dɔnnibaaw ka bɛnkan kɔnɔna la tayɔrɔ t'a la fɛn kura don i y'a créé i ye faamuya de toute pièce ka na n'a ye o bɛ wele ko bida haqiqiya i ye faamuya mais fɛn min bɛ yen nɔ ni tayɔrɔ b'a la sariya kɔnɔna la mais i y'a kɛ ni formule min ye alakira ma kɛ n'o formule ye hali ni tayɔrɔ b'a la sariya kɔnɔna la u bɛ wele ko bida idafiya dɔw ka bida tilacogo kɛra o cogo ye ɔ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu taara o sira fɛ olu de b'a fɔ k'a fɔ hali n'a y'a sɔrɔ tayɔrɔ b'a la sariya kɔnɔna la mais a man ka kɛ bida don
mais ni ala sɔnna a ma nin parti min filɛ ni filɛ ka ɲininkali kɛ nin tɛ se ka ɲɛfɔ émission dɔ kɔnɔna la an bɛ émission kɛrɛnkɛrɛnnen ta ni ala sɔnna a ma ni nin an tilala nin parti ninnu na an bɛ émission kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka na bida ko yɛrɛ ɲɛfɔ bida ye suguya jumɛn ye bida ye fɛn jumɛn ye bida ye fasuguya jumɛn ye jumɛn de ye bida hakikiya ye jumɛn de ye bida idafiya ye an bɛna kuma o kan pour que ka erreur min bɛ mɔgɔw ka miiri cogoya la erreur min bɛ réflexion kɛcogo la ka n'o erreur manhaji u b'a wele ko erreur manhaji al-khata ul manhaji o miiri cogo min b'u ka taabolo la ka na miiri cogo k'a da kɛnɛ kan k'a ye k'a fɔ u ye fɛn dɔ kɛ bida ye k'a sɔrɔ bida tɛ bida tɛ u ye fɛn dɔ don bida cadre kɔnɔna la mais o tɛ bida ye ni ala sɔnna a ma an bɛna don o leçon kɔnɔna la donc nin parti min bɛ salatul fati kɔnɔna la n'o ye al-khatimi lima sabaqa ye ja o parti ye parti min b'a la ni a bɛ kuranɛ kɔnɔna la parti min b'a la n'a bɛ hadisa kɔnɔna la an y'a hadisa fɔ a bɛ bukhari kɔnɔ a bɛ muslim kɔnɔna la a bɛ kuranɛ kɔnɔna la donc ne bolo c'est à dire k'a fɔ ko salatul fati k'a tɛ bukhari kɔnɔ k'a tɛ muslim kɔnɔ a tɛ tirmizi kɔnɔ a tɛ hadisa kitabu foyi kɔnɔ ne bolo o tuma e b'o kitabu kalan cogo jumɛn na ɲininkali kana ka kɛ o la kosɛbɛ e b'a kalan cogo jumɛn na mɔgɔ kalan cogo tɛ kelen voilà donc peut-être que ni i dulonna f'a kana sɛbɛn de ko salatul fati fo de ka sɛbɛn ne bolo n b'a fɛ k'a fɔ i ye maaw hakili koron ka bila yɔrɔ la a bɛ se ka tɛmɛ min kan parce que mɔgɔw bɛ min faamuya karamɔgɔ kɛnɛkan kumaw dɔw la misaliyala sisan salatul ibrahimiya u bɛ hadisa min fɔ ko kira nana cɛ ɲininka k'a fɔ ni n bɛ fɛ ka sali kan n b'a kɛ cogo o kuma in fɔra cogoya min na olu fana ka laɲini est ce que o tɛ ko fɔ salatul fatihi kun ka fɔ o fɔ cogoya la u ka laɲini y'o de u ka laɲini de ka fa ka fɔ o fɔ cogo de la ni selila ala kira kan cogoya wɛrɛ la min tɛ salatul ibrahimiya ye ko o tɛ bɛn ko i ye fɛn fɛn kɛ min tɛ salatul ibrahimiya ye ko bɛɛ bida ye mais o tɛ tiɲɛ ye o ko in yɛrɛ laɲini y'o de o tɛ tiɲɛ ye o salatul fatihi n'i y'a jateminɛ a nana tafsir min bɛ yen ko ibn kasir o tafsir kɔnɔna la n'i y'a kɔnɔna lajɛ a nalen bɛ ni salatul fatihi a siga dɔ ye ani salatul fatihi ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ a 90% ani salatul fatihi ye kelen ye maa jumɛn y'a fɔ Seydina Ali de y'a fɔ radiyallahu ta'ala anhu wa karramallahu wajhahu Seydina Ali de y'a fɔ o de selila ala kira kan o cogoya la sallallahu alaihi wasallam Seydina Ali bida mɔgɔya Seydina Ali anw fɛ kɔni bida mɔgɔ voilà Seydina Ali tɛ bida mɔgɔ ye Seydina Ali ala kira ko sallallahu alaihi wasallam alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin Seydina Ali min al-khulafa ar-rashidin ala kira nɔna bila minnu bɛ n'u nana ala kira kɔfɛ n'u kɛra maa tilennenw ye u taara ala kira ka manhaju kan u taara ala kira ka taabolo kan Seydina Ali y'o belebeleba dɔ ye Seydina Ali ye ala kira ka sunna dɔnbaaba dɔ ye maa tɛ ala kira dɔn sahabaw la ka tɛmɛ Seydina Ali kan i bɛ faamuya Seydina Ali de ye nin fɔ a bɛ tafsir ibn kasir kɔnɔna la n'a ka di maa min ye qadi iyad o ka shifa kɔnɔna la i bɛ t'o lajɛ salatul fatihi b'a kɔnɔna la kitabu dɔ don a bɛ kuma ala kira ka sira kan sallallahu alaihi wasallam n'a ka di maa min ye tabarani ka mu'jamul kabir i bɛ t'o kɔnɔna lajɛ a formule nin b'o kɔnɔna la tara ni bɛ kuma nin faamuya ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a lajɛ Fairuz Abadi n'o ye Qamusul Muhit dilanbaga ye arabukan dictionnaire ba min bɛ yen nɔ ne ale ka waati la a ɲɔgɔn arabukan dɔnna tun tɛ yen n'o b'a wele ko Al-Fairuz Abadi ale y'a fɔ a ka kitabu kɔnɔna la a nana salatul fatihi ye k'a fɔ a ka kitabu kɔnɔna la a bɛ arabukan dɔn a bɛ arabukan faamuya a bɛ diinɛ dɔn a bɛ ala kira ka sunna dɔn a tile la a ɲɔgɔn dɔnnibaa tun tɛ a ka waati la i bɛ faamuya e kalanna ka se yɔrɔ jumɛn ma k'e bɛna olu bɛɛ ka kuma ta k'o fili ji la ka sɔrɔ dalilu fana yɛrɛ dun tɛ ka sɔrɔ dalilu fana tɛ yen nɔ i tulo bɛ kuma la donc nin salatul fatihi pièce belebele dɔ ye al-khatimi lima sabaqa ala kira de ye kiraw dafabaga ye ale de ye nabi ɲumanw dafabaga ye sallallahu alayhi wa sallam i ye faamuya donc nin ye nin parti in ye an b'a ye fana k'a fɔ nin parti filanan min ye n'o bɛ salatul fatihi kɔnɔna la ja o parti filanan ja o fana tɛ pakoti ye ja tayɔrɔ b'o la kuranɛ kɔnɔna la tayɔrɔ b'a la ala kira ka hadisa kɔnɔna la tayɔrɔ b'a la dɔnnibaa ɲumanw ka kuma kɔnɔna la Seydina Ali ka kuma kɔnɔna la a taara yen nɔ kitabu caman bɛ an y'o fɔ sisan nɔ qadi iyad ka shifa a b'o kɔnɔna la tabarani ka mu'jamul kabir a b'o kɔnɔna la Fairuz Abadi ka kitabu a b'o kɔnɔna la mun tora tuguni donc pièce ni original do ka kɛnɛ kosɛbɛ original do donc Allahumma salli ala sayyidina
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق أنت جورو لا فلو وي أوريجينال نيمبي أوريجينالي ni ala sonna ma akramago alseni نعم aman joni rola kaki ni sigida na tawere ni ala sonama amena ni atoy بإذن الله kilenta yorodi إن شاء الله wati na chugo ya kama kuma kunche kuma jumene be tele ala Diallo ambe min ñefo amba ñefo ambe min fo slamawi ambe min fo wajiri kelawi ambe min fo kuma kelawi hadamade iko don be iko be donte hadamade be ko don me tika ko be don ni be feka kuma kominka qur'ane ko amma wala taqfu ma laysa laka bihi ilm femina donitila kana kuma la Allahu akbar ni be feka kuma femina honnêteté intellectuelle ba ñini fe ikata o fen kalan atigu kambe muma nin ko la ikana kodo inventer kungolo la ko ke mawka la ñini ye ka soro tu ka la ñini ye ka kuma do foy kunfe ka kunfe fo ka fo nin koro de ni ye nunun bolo ka soro e mu ka kitabu kala ko hakilna fo ye famia o koro de be kuma mako place la ibu yira ñini nga folo ye famia olu ye jonye ko kitabu o ka ñemo yi mun fo ala ko kitabu ye mun fo ala o ka doni bawo ye mun fo ala ibo kuma la me et puis anga dañogona ango kuma la me anga la kaliu jo o kuma uka me kana invention ke kana kodo inventer kungolo la ka fo ni koro de ni yubolo ni fana koro de ni yubolo kasoro o ko akoroto yo ubolo da anga sabali uma ango dabla ni ambe kuma anga kuma ni ko kisewe ni ambe Cheikh Tidiane Bonya Cheikh Tidiane anga mabuya tay ankara mogodo Cheikh Tidiane doni baye ni mo be feka donc doni bado aka sira be kitabu mununa to kala ko laje munu nyo kitabu sebe olu te Tidiane mo were ibo kala ko laje iba donc afo ani etijeti Cheikh Tidiane doni ba miye ani eti da nyon krefe bada il famia donc ni be kuma doni ba kan ay sheka nyini ka nyodo flo ambe kuma ante machika karamo saboté non ambe sika ke mamunu be Cheikh saboté ka karamo wi ma façon munu nye ambe su ko karamo ka aywa mangutu ta ka bokene ba ka ku la gushi ka kalande nyana mais antake in famia to mo fana kana nga karamo la gushi kana nga tabul la gushi nan tura ka nyonga tabul la gushi ambe siran komi nyanga jamana konna la no dine kele o so ngawuli de ala kana wula nga jamana konna amin anga nyogon bunya anga nyogon la haromaya anga jamana ala ka sabati ala ka jamana ala ka kulusma anga jamana be problem min kono ni watu la ya rabbi anga jamana ka herbe mina ala ko du anga jamana sengoro ala ka jamana bo ala ka jamana nyumambo ala ka jamana kishi ala ka jamana tanga jamana ambela jeden taye ambe ka je ka jamana yi ka sauvegarder ka jamana yi ka koloshi ka jamana yi ka aywa abere doni fanga tasi gunga ala ko no ya ambela jelenye wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama walhamdulillahi rabbil alamin ankram wa mi foki walin mando ni ala sonama sigidana tawrew jëm kanto ana wala liko insha Allah ambe aw foka walin mando ni sangay na munun soli manna jamana en kono jamana en koka amani Allah subhanahu wa ta'ala fe ni ala shiujo sigidana tawrew ana do atokono ka wala like ka aw foka walin mando ka ala dili ala ka wati werina wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.